nin kuma b'a sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 ale tɛmɛna ni sanga 30 ye Kulukoro mara kɔnɔna na a bɛ Mali fan caman fɛ o togoya kelen fana na an balima Serifula télé filɛbagaw o waati kelen de la aw sigilen n'aw ka Jabaramuso mandi kɔrɔ ka fɛn min y'aw ka journal ye ni o ye bamanankan kunnafoni ye ka se ka o ɲɛmada an b'a fɔ k'aw bisimila kunnafoni daminɛ la fɛn min bɛ tali kɛ Kokajɛ o musobaw ni o ye groupe Kokajɛ ye olu ye u ka san sigiba ni o ye séminaire ye o kɛnɛw sigi ka bɛn ni kunu alamisa ye utu kalo tile 20 san 2026 k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ka nin kɛnɛba in yɛrɛ a sigira Serifula misiri de kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la a kɛnɛ kan Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Asanatu J Traoré ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ yen nka kumakanw olu bi lase aw ma Kafinɛ Bacili fɛ. Alkuranɛ sanuman kalani o de kɛra ka sigi baara ninnu don laada de do san o san groupe Kokajɛ bolo a ka ni séminaire annuel in boloda tɔndenw bɛna ka bɔ diɲɛ jamanaw kɔnɔ ani Mali jamana dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn masala ka ɲɔgɔn bilasira dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye ɲina groupe Kokajɛ ka séminaire annuel n'o y'a ka san ladasigi ye a kɔrɔfɔw hakilina falenna babu caman kan nka bi boli dakun minnu dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoya gundo furuso sigi musow ka hakɛ cɛw kan ani cɛw ka hakɛ musow kan bɛsɛya lamara togo ɲuman sigiɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi kɔnɔ togo min furusow kɔnɔ furumuso ni furucɛ ni ɲɔgɔn cɛ sinamaw cɛ kansinamaw cɛ sigiɲɔgɔnya la sigida kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw minnu ma Kokajɛ faamu a se ka faamu ka dɔn ka fɔ ko Kokajɛ nana anw de ka lafiya kama a nana mɔgɔ min fɛ o y'an ba de Mama Bonheur Tani Ayisa Kulibali ale de y'i sigi k'i hakiliw jagabɔ ka na ni miiriya ɲumanw ye ka ŋaniya ɲumanya ta ka ɲɛsin an musow ma pour que an ka se ka lafiya parce que a y'a ye ko gɛlɛyaw donna furusow kɔnɔ faamuyali kuma labɔli kɛ furu kuma faamu fan fila si fɛ donc a ka bilasirali kɛra sababu ye bi bɛɛ y'i ka devoir dɔ cɛ fara muso kan bɛɛ y'i ka hakɛ dɔ parce que furu ye fanfilama de ni musow y'a faamu cogo o cogo ni cɛw ma faamu tɔ ka jɛ don o la thème 12 an bɛ baara kɛ ni o ye cɛ kunda muso kunda an bɛ baara kɛ ni thème 6 ye cɛ kunda a ma ɲina denmisɛnninw fana kɔ thème 6 b'olu fana bolo ka d'a kan o yɛrɛ de ye du ye cɛ ani muso ani den ka sanuya la fo ka se su koli ma n'i ye thème ninnu ta k'a lajɛ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban wa a ye dilanniw kɛ a ye duw jɔ hakɛ o hakɛ bɛ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ o hakɛ bɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ que ça soit a kɛra cɛ ni muso de cɛ ye o a kɛra sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn de cɛ ye o a kɛra den ni masa de cɛ ye o c'est à dire a bɛɛ lajɛlen bɛ Kokajɛ kɔnɔ o la an tɛ bɔ kuma la fiyewu f'an k'an ba ninnu fo n'o ye karamɔgɔ ka sotigi musow ye vraiment dan tɛ an ba ninnu na a bɛɛ lajɛlen k'a ta Tani Jara la fo Tani Alima a bɛɛ b'a seko la Ala ka diinɛ na an fa nɔfɛ la walayi mais an bɛ min ka kɛnɛ kɔnɔ bi o de ye Tani Ayisa ye o la Kokajɛ yɛrɛ n'i miiriya la dɔrɔn i b'a ye ŋaniya ɲumanya dɔrɔn de don o la ni muso ŋaniya ɲɛna dɔrɔn a banna denba ɲuman n'o y'an ba sanuman ye Madame Haidara Tanti Ayisa Kulibali a ma to in sigi hakilina wɛrɛ foyi kama fo n'a kɛra musow bɛ se ka lafiya u ka furuso sigiw la cogo min lamɔcogo ɲuman bɛ se ka sinsin cogo jumɛn bun adamadenya bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ sigiw ka ja musow ka saniya ni bɛsɛya matarafa k'a k'u taama ɲɔgɔn ye groupe Kokajɛ ka baara bolodalen kɔfɛ u ka san sigiba min bɛ kɛ nin ye a laɲini ye ka se ka ɲɔgɔn masala ka ɲɔgɔn bilasira ka jɛw banban ani ka tinw don ɲɔgɔn na groupe Kokajɛ ka séminaire annuel ni o y'a ka san ladasigiba ye a kɛnɛ kan musow bi faamuya caman sɔrɔ furuso sigi kun kan denw ka lamara togo ani sigiɲɔgɔnya nɔgɔya kan o de kama groupe Kokajɛ musobaw u ye foli ni tanuni ni barikada kɛ ka ɲɛsin denba ɲuman ma an ba sanuma Madame Haidara Tanti Ayisa Kulibali ka d'a kan nin miiriya ɲuman tali kan n'a kɛra jigiyaba ye musow bolo alhamdulillah séminaire bɛ boli thème 12 de b'an bolo Kokajɛ yɛrɛ tɔgɔ la min bɛ kuma musow fɛ pour que sigiɲɔgɔnya ani furu ka se ka nɔgɔya donc bi ta in bɛna boli musoya gundo parce que mɔgɔ ye musoya gundo kɛ min ye an Kokajɛ muso y'a sɔrɔ o tɛ ani sanuya ani furu gundo ani sigiɲɔgɔnya yɛrɛ ni n ko sigiɲɔgɔnya fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ sinamusomaw b'o la kan sinamusomaw b'o la buramuso fitini ni buramuso kɔrɔba b'o la ani luwase yɛrɛ b'o la parce que n'i ko sigiɲɔgɔn dɔrɔn hali mɔgɔ dɔw bɛ an tɛ bɔ dugu kelen an tɛ bɔ jamana kelen ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ luwase la sigi la donc o sigiɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo di lafiya la ni hɛrɛ la waatini kunkurunin kɔnɔ an kan ka min kɛ ɲɛnamaya la donc bi séminaire bɛ ka bolo de kan parce que an ka mɔgɔw bɔra diɲɛ fan bɛɛ bɛɛ bɛ deli ka kɛ i ka sigiyɔrɔ la mais laada la an bɛna fara ɲɔgɔn kan yan mɔgɔ mun ye a daminɛ parce que baara bɛɛ hakilila dɔ de bɛ na n'a ye walima ŋaniya dɔ de bɛ na n'a ye mɔgɔ mun y'a daminɛ an bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan olu fɛ yan ka séminaire kɛ
u ka fɛn fɔ an ye tuguni min ka bon ni kɔrɔlen ka n'an dusuku min k'an ko an kɛ nin baara in kɛli kan pour que an bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye parce que silamɛ ye mɔgɔ de ye fo i ka hinɛ ka bɔ i la ka se mɔgɔ wɛrɛ ma donc kokajɛ sigili sababuba b'o fana na donc n'an nana an ka ɲɛmɔgɔw fɛ yan u bɛna an dusukun ko k'an jala fariya ka kɛ n ye baara mun f'i ye kan ka taa kuma muso ɲɔgɔn fɛ walima ka kuma an denw fɛ walima ka kuma an sigiɲɔgɔn yɛrɛ fɛ mɔgɔ min tɛ silamɛya yɛrɛ la pewu walima mɔgɔ min tɛ ansari yɛrɛ pewu mais an bɛ se ka kuma o fɛ walima an jogo la a tigi bɛ se ka yɛlɛma cogo min ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka hinɛ bɔ yɛrɛ la ka se mɔgɔ wɛrɛ ma bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ ye mali silamɛtɔn ho conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a seyd sherif usman madani haidara ka daa ka dɛmɛ ni bilasirali kan groupe kokajɛ ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansari ɲɛmɔgɔw u caaman tun bɛ sigi in kɛnɛ kan sigi in wasara k'a nɔrɔ ni sherifula denbaya fana yeli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba sanumanw tun bɛ yen nɔ madame haidara tanti jara tungara madame haidara tanti fatumata tarawure ka fara an ka seyida kan an karamɔgɔ den mama haidara u bɛɛ lajɛlen y'u ka nimisi wasa de jira ka sanga ni sigi nafa ye ani ɲinanta ye yanga min sɔrɔ o foli kɛra labɛnbagaw la seminari in baaraw senfɛ ɲɔgɔlɔnbɔw kɛra ka se ka ladilikan di musow ma ani k'u lafaamuya k'u bilasira hakili jagabɔw kɛra kadodiw fana kɛra an ba ma madame haidara tanti aisha kulibali ka daa ka miiriya ɲuman tali la kokajɛ tɔn sigili la ani nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw sigili la min bi kɛ hɛrɛba ye musow bolo waleɲuman dɔ jɔnjɔn tara ka di groupe kokajɛ musoba dɔw fana ma tɔnden minnu ni olu jɔyɔrɔ yera ka sanga n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye madame haidara tanti aisha kulibali ka hakilinaw kɔrɔ doni na kokajɛ tɔn ka baara bolodalenw sabatili la fɛn min bɛ tali kɛ ɲinan san 2026 mawulud nabawi ale dakun ni o ye thème ye o dili kɛnɛba o sigira silamɛya ansar dɛmɛtɔn ɲɛjɔyɔrɔ ni o bɛ tali kɛ mali silamɛw ka tɔnba ho conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma an fana an karamɔgɔ seyid sherif usman madan haidara a n'a ka jɛkulu sanuma maaw fɛ i n'a fɔ ladalako la a baara nundun kɛnɛw olu sigira ka bɛn ni alamisa ye min bɛ tali kɛ utukalo tile 20 san 2026 résidence Chérif la o kɔnɔna na sɛbɛnni kɔrɔ ka sanga ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaw ka fara a tɔnden bɛɛ lajɛlen ka olu ka yeli ye nin kɛnɛ sanuma in kan Chérif la jabaramuso tɔgɔ la Fatumata Kane a numu ko ne olu de tun bɛ u y'an sama minnu n'an ka jɛ ko seereya mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw u bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka ɲina mawuludu san 2026 baaraw kolomo kari tɔn ɲɛmɔgɔba da fɛ n'o ye an fana an karamɔgɔ n'a ɲɛjɔyɔrɔ a seyd sherif usman madani haidara ye san nali ma bali diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ka bɔ ka caya kana fara ɲɔgɔn kan k'u ka laada latilen ko kurakun ka sanga ni sigi in ye mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali mawuludu nabawi 2026 dabaɲɛfɔlɔw dilen kɔfɛ dakun sugantira k'o di silamɛw ma sinsili ka kɛ o kan k'o dakun walawala mawuludu kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan o dakun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min silamɛw ka taabolo ko kuma bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ɲɔgɔn bonya kɔnɔ kelenya kɔnɔ ka diinɛ laseko ɲuman kɛ waasa bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ sabati ka bɛn ni mali jamana yɛrɛ ka lahalaya ye ka bɛɛ lajɛlen wele ka taa sigiɲɔgɔnya nɔgɔyali kan an ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ si ka tɔɔrɔ ni degun ma se si ma wala ne bɛ mun kɔ ɲina an karamɔgɔ Cheikhna Jawara jazahullahu khairan an ye ɲininkali kɛ k'a ɲɔgɔn ɲininka mawudu la a ko karamɔgɔ Haidara ye baara min daminɛ jamana kɔnɔ ni haut conseil islamique tɔgɔ ye le 20 juin ko mun na an tɛ baara in kɛ n'o continuité ye ka taa an ko le 20 juin baara jumɛn kɛra hakili jigin ko karamɔgɔ donna bɛɛ kan k'an ka bɛn an ka taabolo ko dabila ni ɲɔgɔn cɛ ale fɔlɔ de y'a déclaré k'a bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ wa ale yafara bɛɛ lajɛlen ma page min bɛ yen n'o ye page kɔrɔ ye an k'o datugu an ka sira kura daminɛ ko silamɛ ka ɲɛtaa b'o de la silamɛ ka wasa b'o de la an ka jamana yɛrɛ ka basigi b'o de la a ye gɛlɛya minnu Mali donna la san daba in kɔnɔ a y'a analyser a y'a sɔrɔ solution si t'a la ala ye min fɔ n'an ma segin o ma bɛn na ani keleya la solution si t'a la a ko donc wajibi don bi choix tɛ k'a fɔ ko n bɛ se k'a ta ou bien n b'a to la an b'a kɛ de diyagoya la n'o tɛ cogoya si t'an bolo an tɛ se ka to nin kan cogoya si la Cheikhna Jawara ye hakili jigin k'an ka segin o mawudu in ma a ko wala tanazaw fatafshala ala ka aya barikama in ta mais ni aya taara tuma o tuma i bɛ aya in ta de k'a développer ka thème dɔ b'a kɔnɔ o thème min bɔtɔla don aya in kɔnɔ o de kɛra al-mawlidu nabawi sharif bayna hatmiyati al-wahdati al-islamiyya
وضرورة التعاون الوطني والإنساني أكون مولودو ولا نجم مسك الصراحة واجب بلنو سامك بلنو فرق واجب بلنو أو ولا نجم مسك الصراحة مولودو كنا عرب كان نافر حتما فلو ميت سك الصراحة واتسك تتكلم كيفيو إنا فالسيا على كذاب هذا حتما أبيكني إنا فالعربي جو حتما أبيكني نافر فلو حتما وتسك تتكلم فاك كذي بجابنا donc stameu ka benu ka kiriya o hatman de wajibi minu jagwa blenu fa ka sabati bi note chuka city ambe fe ko leçon ta mawludu kono ala kala ka nyena mala ana ala kala ka hayatula aflana mi aw ni stameu ambe jamana ko handa so ran majorité anda bawte ma wero bi jamana ko minti stameu yi dina wero la ni tabulu wero ni famia wero la ani botu sara wero la o hukumu kono stameu ni nyina fe ma minu ni ala o jara be kile wati kilema kaw ben ko ko kelema ami islamé o minti islamé o no bi yoro kelena o ala ba wajibi o kan taawunu do ka sabata on nyonte no nyogon deme ani nyogon minay ka basi ni kele ba nyonte ka sigi dia on nyonte ana jamana do nyonte ani huna da madin to nyonte karamo haydra bi fe anga wajibi kala o nanga la sidi kala o ka se ko durusu de tomo chuba na famana ani fo chuko duma bonya ko na karama ko ka dislamé bere jelema ko anga mawlidu kadoy donc danga mi mawlidu développer abi fa an kelingere bere jele المولد النبوي الشريف ويفقر فلا يغاكموكا على كده مولد زمانا ومكانا وحدثا انا على كده صفاته انا اخلاقياته انا كثيرا امسك من فبكر بلا امفو انا ني رساله نو عباده نو عقيده نو معامله نو اخلاقي انا السوره دي سامره كان سوره عامه وكفى اكثيرا كنا نمازج من به من وحده يكفو من القران ومن السنه قوليا ضرفولا انا عمليا ولا براتيك فنانا انا سينسو ko yoro fana kan asabana jumani ani adamadin to nyonche majaratu taawuni ka chabi kosebe adamadiya kono an alakara kan nama jijuta ma ghairi muslimin an asako fana da kenaka ko ni da alakara sallallahu alaihi wasallam ka sunai ni da kasira ni da to fana ay mo soro ka do dinaina ni no ga kana soro gela ba makala dina nyamo munu nye korofo falin kenen kono kasangani maulud nabawi ta ko ta ani nani na baraw kulumu kalli ubeyu ka nimisi wasajira kasangani benkera dakuminka kalabana ka wele ke maliden cemani musulman bela jelema kata nyogon kun hinani makari ani beni kele nyogon nyama ñina am fa la ñoo da ka jate mi nek groupement tola ko ala ñemo asir sharif usman madan haidara no groupement de ñemo ala sura ñina ka haklina dota o haklina kere dumé ko de islamet bele de ta faranyota ye sunnaye ye tijariya ye qadiriya ye shafiriya ye shi'a ye hamariya iko de la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kam be de la faranyota ala do dakelen fe ka bo dakelen fe ala ya fa nyoma ka fo nyoma bala ala be islamiyya bembaliya kasi jugumina ala jamana kono ko ala ke sababu ye ko gojiche ayo ngene minta kaslamiyya segere ala jamana kono ya ala sona wele blala islamiyya ye wele kan jabi ufana sona ado pale de la culture benyo sore ka pale fa fukinama amba fula ka wale nyumando ka barkada o de kama ñinante anyake be ani kilinaka groupement kala ko ka fo president yana ka fo ñemu ñana ko yeni hakna minta kanyesi islamoma kanyesi jabalema ko ambi ko ala wa ambi jabe ala fuka ta fo ko min keda o de kama uya terun keniye ina fo komi san tɛmɛnenw na daku min sugantira ɲina mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali fɛ ka sangani tɔn ɲɛmɔgɔba a seyd sherif usman madani haidara ka bilasirali a n'a ka jɛn ye dakun sugantira ka bɛn bi tile lako ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali jamana bɛ ka waati min latɛnɛ n'a mago bɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya sigiw ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ
taabolo ko tɛ diinɛ ko tɛ hali n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ nin si la an jɛnbɛ buna adamadenya min na k'o minɛ juruba kelen na ɲɔgɔn bonya ni ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ waasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Dakun min sugantira GLSM fɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen de sɔnn'a ma ka bɛn a kan bawo ni laɲini bɛ a la o de ye ka se ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya sabati silamɛya diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka mɔgɔw wele cogo min ka na dali masa ka diinɛ ma ni kodɔn ni faamuya ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni jagoya ye i n'a fɔ komi o misali ɲuman yera Muhamadu Mustafa la cogo min. Wa an muso kuma dira ma muso tɔgɔ la muso an jɔyɔrɔ ka bon nin thème in baara la kosɛbɛ an jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ n'an ye Allah subhanahu wa ta'ala ka aya dɔ lajɛ wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha ala ko k'ale ka kabako dɔ ye a ye aw furu ɲɔgɔn dan ka bɔ aw la n'o ye furumuso ye ala ko k'a y'o kɛ mun kama cɛw ka se ka hakili sigi ni basigi sɔrɔ ni muso ye o tuma na madama nin jɔyɔrɔ ni Allah subhanahu wa ta'ala y'o di aw ma n'an k'an bɛ baara kɛ ni nin ye anw jɔyɔrɔ bɛ bonya nin ko in na kosɛbɛ cɛ minnu tɛ taabolo kelen na an ka musoya hakili ɲuman ale ye nin jɔyɔrɔba min d'an ma an bɛ se k'u kɛ ni u dusukun ka ɲɔgɔn kanu u ka taama ɲɔgɔn fɛ u ka ɲɔgɔn kunko kɛ an denw an de bɛ se k'a kɛ o tɛ taabolo kelen ye mais u ka ala ka nin juruba kelen minɛ an yɛrɛ musomanw an de bɛ se ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka kɛ ni misaliya ye ka Allah subhanahu wa ta'ala k'a ka nin ayaba in k'a baara. Vraiment an sewara kana fara an faw kan u ye nin baaraba in min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara a bɛ waati jan bɔ a bɛ taamaw la an ka jamana in kɔnɔ yan a donna taabolo bɛɛ lajɛlen kan pour que maaw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a yɛrɛ wulila ka taa se fo sunamɔgɔw ka siège la bɛn ɲinini ni keleya ɲinini kama donc n'a fɔra ko ɲina mawludu o thème fana taara ka kɛ bɛn ni keleya kama pour que mawludukɛlaw maa o maa bɛ na wajuli sigi kɛnɛ o kɛnɛ bɛ na sigi bɛɛ k'i jija i ka kuma bɛn ni keleya kan n'i bɛ maa wɛrɛ jaabi a ka hakilina la i k'a kɛ bonya ani karama kɔnɔ i n'a fɔ kuranɛ y'o fɔ an ye cogoya min na. Sigi in senfɛ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔndenw u ye hakili jigin kɛ mawludu yɛrɛ ɲɛnamayali fusamanciya kan bɛn ni kelenɲɔgɔnya kumaw fɔra fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ kɔrɔ donni ma. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔta a ye foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ka silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bilasira ni hakilina ɲuman caman ye ɲina mawludu dakun walawalali togo kan sigi ka sɔrɔ ka kun cɛ ni fatiya tali ye ka dugawu don kɛ Mali bɛn ni kelenɲɔgɔnya ni basigi kama ani samiya sanji hɛrɛman sɔrɔli o ka se ka shuru ka caya ka labɔli kɛ. An bɛ taa Bamako sigida 6nan kɔnɔna na Bamako sigida 6nan Ansar sous section maw olu ye mawlud nabawi baaraw nundon kɛ ka sanga ni alkuranɛ sanuman kalan kɛnɛba ye yaasa ka se ka na ala deliw kɛ ka ala kusumaw caman kɛ cogo min na baara minnu bɛna daminɛ u fɛ n'o bɛ tali kɛ ziyara fo ka taa se mawludu yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka tɛmɛ wasa o kɔnɔna na o siratigɛ fɛ baara in kɛr'u fɛ ka bɛn ni arabadon ye utu kalo tile 19 san 2026 sirakɔrɔ komite o jabala o kɔnɔna na Shirifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo de tun bɛ yen. Ni ye laada ye san o san mawludu ni ziyara waatiw mana surunya commune 6 sous section Ansaru u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ belebeleba kɛ ka baaraw nun don cogo min na mawludu ani ziyara o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ lakana ani tanga kɔnɔna na ka bɔ dalimasa yɔrɔ nabaw kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Ɲinata kuranɛ kalanna u fɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma suratul Yasin o kɛlɛla siɲɛ 100 caman ka suratul Ikhlasu faraw kan fo ka taa se hasbunallahu ma ani ka soli caman kɛ ka ɲɛsin alakira ma kisi nɛɛma ba ma cogo min na ni kɛnɛ fila bɛ se ka sigi hɛrɛ kɔnɔ ka wuli k'an karamɔgɔ fo sabula kɛnɛ in a sigikun ye ale de dɛmɛni ye laɲini foyi t'a la san o san laada don an bolo ni don ɲuman ziyara ka fara mawludu kan n'a bɛna se an bɛ wele da karamɔgɔ dɛmɛbaw n'o ye amsaru ye an badenw na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele mun kosɔn diɲɛ bɛɛ de kunsinnen don an karamɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya ma Mali Bamako o la n'i bɛ nin jama modèle fara ɲɔgɔn kan a ka kan i k'i sɛmɛ ala la o la an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele a k'an dɛmɛ baara in a bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la cogo min na
ka tɔgɔ ɲuman di an karamɔgɔ ma ka tɔgɔ ɲuman di jamana yɛrɛ ma ka sɔrɔ baasi foyi ma bɔ a la surtout diɲɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ bi an bɛ ala wele o de hukumu kɔnɔna na toujours an tɛ sɛgɛn karamɔgɔ n'a ka denbaya foli la sabula an bɛ fɛn o fɛn na ta ala ko ni sinji tugu la olu de an sama ka na bila ni sira kan ani dugadenya na o la toujours an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin a ma a mago bɛ baara in na cogo min na mawuludu ziyara a doni hɛrɛ la ani an faso mali diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a mago b'a la cogo min na an bɛ dugawu k'a ye ala k'a fanga se ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ labɛn dɔw kɔnɔna ka kɛ ni ɲɛmaaw ka lakali ye o hukumu de la k'a bɛ ɲini a baara labɛnbaw bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini min fɔra u ye n'o ye kɔnsigiw ye ka di ɲɛmaaw fɛ bɛɛ ka baara kɛ ni u ye cogo min na fɔɲɔgɔnkɔ ka se ka dɔgɔya baara kɔnɔna na ni baara bɛɛ lajɛlen bonya bɛ sigi an karamɔgɔ seri sherif usman madan haidara ma ale min kɛra sababu ye ka ni jamakulu fara ɲɔgɔn kan ka se ka ala ka ni diinɛ baara in kɛ i n'a fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Vraiment bi lajɛ e yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ na jama bɔra cogo min na dɔwɛrɛ tɛ diinɛ kanu de don ani an bɛ waati min na ni an bɛ kalo barikama min na n'o mawuludu kalo ye kalo jɔra mawuludu don a sera an ka ban fana o la an bɛ lansema min kɛnɛ kan bi o de ye kuranɛ kalan de san o san an b'a ɲɛnamaya an ka komini sisi kɔnɔ yan alhamdulillah an ɲɛ b'o jamakulu de la ziyara mawuludu san o san yaku sangare n'a ka tɔnw bɛ jɛ ka kuranɛ kalanba de kɛ u tɔgɔ la ala bɛ se ka na ni jama ɲuman ye hɛrɛ la n'o ye dunanw ye ka kira bangeni ɲɛnamaya kanu bɛ vraiment a tɔgɔ silamɛw la cogo min na ka daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la foyi kana mɔgɔ si sɔrɔ i n'a fɔ an karamɔgɔ yɛrɛ min laɲini an fɛ n'o ye an karamɔgɔ asedi sherif usman madani haidara vraiment a dabɔkun yɛrɛ de mawuludu ka don sijara ka don hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la ani mawuludu o de y'a kunba yɛrɛ de karamɔgɔ haidara n'a denw ni nin bɛɛ sababu de hali n'u tɛ kɛnɛ kɛ an sɔrɔ sunɔgɔbatɔ a jɔlen an bɛ dugawu de k'olu ye fɔlɔ vraiment olu kɛra sababu ɲuman ala ka sijan kɛnɛya lafiya don u ma. Baaraw kɔni kun cɛra ni duwawu ye n'o ye yasin duwawu ye ka taa se surati ikhlasu duwawu ma dalalu khairatu ni k'o fɛnɛ duwawu fara a kan. Kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Haidara weleli ye Zakaria Kɔnɛ fɛ a ka misiri dayɛlɛ na ni ale yɛrɛ ye colonel major ye Côte d'Ivoire sɔrasiya la ni Nzigelon ka den fana don i n'a fɔ a ye misiri in dayɛlɛ cogoya min na ndew ka sanga ni misiri in dayɛlɛli a kun y'a kanu k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma a sen ka jɔ misiri dayɛlɛ in kɛnɛ kan o siratigɛ fɛ fɛn min bɛ tali kɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ ye Seyidi Iba Haidara a nɔna bilala ale de fɛ nin kɛnɛ sanuma in kan a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa ye utu kalo tile 20 san 2026 o siratigɛw fɛ kunbɛn nin kɛnɛba o labɛnna ka se ka Seyidi Iba Haidara kunbɛn an ka jɛ ka sɔrɔlenw ɲɛmada Fatumata Kane ale bɛna walawalali k'a kutɔ la. Nin ɲɔgɔnna kunbɛnni kɛnɛsi labɛn den ɲɛni bɛɛ tɔgɔ la Seyidi Sherif Iba Haidara n'a y'i ja a fɔ DGP a lakodɔn bɛ n'o ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ funɛŋɛ min ni a sisan funɛŋɛ ɲɔgɔnna t'a kan ka sababu kɛ a ka alabato ni ala labato ani bangebaa barika ye DGP a n'a ka taamadenw donna Segelon Côte d'Ivoire jamana nord dugumisɛnnin dɔ don ni kunbɛnli kɛnɛba taara ka sɛgɛrɛ ye maabaw fɛ ka da ka maaba de min maaba ka bonya dɔn Seyidi Sherif Iba Haidara nin y'a kunbɛnli kɛnɛ ye colonel major Zakaria Kone a n'a kanuɲɔgɔnw fɛ Seyidi Sherif Iba Haidara a ka don Segelon hakilina kelen ni ŋaniya kelen dama dɔn ka da ka ala ka soba min jɔra ye ni o ye misiri kura ye min jɔra yen ka den dɔ fɛ ndewu dugu kɔnɔ colonel major Zakaria Kone DGP natɔ de ye o kurumo karini ye silamɛya dɛmɛtɔn ansaru n'u kanubaw colonel major Zakaria Kone a sinjiw n'a balimaw a jɛɲɔgɔnw ka fara a yɛrɛ kan u bɛɛ lajɛlen ye bisimilaliko ɲuman da ka Seyidi Sherif Iba Haidara sɛgɛrɛ a n'a ka taamadenw wa dangan na dew sigida la. Vraiment an y'a lonnaba min b'an na min sɛki an y'a Sherif Usman denkɛ ye vraiment an na ko b'a diya an ye an b'a labɛn ni bonya ni karama ye an faso la vraiment a b'a diya an ye kosɛbɛ ala n'a kɛ faso ma hɛrɛ ye ka yamagwɛn ka ma hɛrɛ ye ka baraka don ani saradi nɔ vraiment nɔwolo jama b'a bɔ k'a labɛn
albisa bonya ni kalama mi ala barakadu azadino ka barakadu ka barak ayeli faso yere makake here faso de mala mokela kan beta kalo here ala mokela ala barakadu akolo ala barakadu no wololo a sɛnsɛnne kɔ ka na a ye bisimilali kɛnɛ lasɔrɔ min ni o kɛra nisɔndiyaw ni nimisi waasaw ye maa minnu garisɛgɛ donna kɛnɛ in na. Donc Shekuba ma restaurant nous à Shérif Ousmane Madane Haidara a ya denge bla kana donc bere nya be jamala donc ambe sawala Haidara o aden wa belle clé donc alhamdulillah en fran ma nyonga ka DCP kumbe en ire sawala jaman ni sonjala donc ambo le ni sonjala inshallah DCP nana herela ka se ko herela ala bokala di pa fala ko sila dugu do ka surona ko fra ko colonel re bola ka fra jama ka ta kumbe ko ngana tigiya kapsa ni ngana ya yere Seydi Shérif Ousmane Madane Haidara haka ja silamɛya dɛmɛtɔn ansar bɛɛ lajɛlen o bɛ da ka sunasa ka da ka ka kɔrɔba bɔnna Seydi Shérif Ousmane Madane Haidara baara min tun bɛ a bolo ala ka diinɛ laseli kun kan tiɲɛtabaw bɛ a bolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen a bɔnna sanumaw ka fara ka kalanden sanumaw kan Sherifiden ninnu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bonya ani karama o de bi ta ka u sɛgɛrɛ nka a sɔrɔla u yɛrɛ jogobaw n'u danbe la ka da kan Sherifidenya ninnu bali wuli ka jɔ la ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ala ka diinɛ laseli siraw kan Seydi Shérif Iba Haidara ni y'a ye o kunna wolo dɔ kɛnɛ kan maa min kɛra kɛnɛ in sababu ye ni o ye colonel major Zakaria Kone a y'a ka nisɔndiyaw jira kanu kumaw la ka ɲɛsin ba Madani ka danni sanji ma Seydi Shérif Ousmane Madane Haidara colonel major Zakaria Kone a ye dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sherifla duba yɛrɛ ma a ka dantigɛliw kɔfɛ funɛnkɛ sanuma a ye kuma ta Seydi Shérif Iba Haidara ni ale de nana wolofa sanuma nɔna bila nin kɛnɛ in kan k'a sababu kɛ kow n'u cogow ye Seydi Shérif Ousmane Madane Haidara tɔgɔ sanuma la DGP a ye waleɲumandɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin Segelon duguden bɛɛ lajɛlen ma a ye tɔmi sigi a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na sinjiya ani kelenya hakaja kanu jɛɲɔgɔnya min bɛ colonel major Zakaria Kone ani Basande Bani ni ɲɔgɔn cɛ ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ jira ka sɔrɔ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni Sherifi duwawu sanumanw ye. Ali bi an bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ colonel major Zakaria Kone na fo ka taa se silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ ma Seydi Iba Haidara olu ye lasili sanuman minnu sɔrɔ ka kɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ jɛ k'o fana ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Ni na Haidara ɲɔgɔn naamu a bɛ sanji dama bɔ naamu a ka n gɛni naamu ala kosɔn cɛla kosɔn naamu n yɛrɛ n gɛniya kosɔn naamu Haidara ka n gɛni tiɲɛ kɛra ten a kaba kan wele naamu ko Konɛcɛ ko ma ko i la ko Maradu Abijan ko ma ko i la n y'a fɛ ko an ɲɔgɔn ye a kɛra ten Sunkaro an fana ka ɲɔgɔn ye naamu a ko Kɔnɛ ko n k'i kɛ ni ala kosɔn cɛla kosɔn siramaya kosɔn naamu ko an ɲɛ kɛ badema ye tiɲɛ a kɛra ten fana sɔnna o ma naamu fana k'a fɔ a ɲɛna ko Haidara naamu nele bara ni kɛni naamu miri kɛni n y'a fɛ n ye na n fa so la naamu ka na n fa so ye a kɛra ten a fana ko Kɔnɛ naamu ko n'a ɲinɛ ala fɛ k'o sɔrɔ nin se ma don Segelon a fɔra ten a ka fɔ ten a kɛra ten fɛnw de ye an dɔ di kuma la naamu Denɲama ko a ko baba u kɛra lahiri di dɛ a k'i ka lahiri ji ko mɛ ko an y'a ziyara bɛ yen cɔ a ko hali ni ziyara bɛ yen naamu ko Zakaria ta ka bon ni ziyara ye ko an bɛna taga o kɛ a ka fɔ ten donc a ka layiru juma naamu fana ka layiru ji naamu mais i tɛ se ka alajamɔw wele i faso la n'i ma ko dɔ datigɛ o kosɔn n ko a na ka na misiri da yɛlɛ kɛ naamu a fana ko k'a bara sɔn naamu an kɔni ko a kuma kɛ naamu nin kɔrɔ ye badima tɛ ye naamu a ko Kɔnɛ naamu ko mara degi dɛ a ka fɔ ten mɔɔ bara bɔ Ameriki jamana la naamu ni ta Mawuridi daminɛ la naamu wara misa wele ma naamu ko ni wa Segelon wara misa naamu kaba ka se kɔ juma naamu jamana bara wa ni kɔ naamu ko an bɛna kɛ di a kɛra ten ne ko n ko walahi ni bara yafa ala kosɔn cɛla kosɔn naamu n ko ni bara yafa i ma naamu wa mɔgɔ ɲuman i ta o la bɛ naamu n'ala ka kiti min na naamu an bɛna tɔ o bɛ kɛ n'a fana k'a wolodenw bila ka na naamu o le Haidara ye naamu
cɛkɔrɔba ikoto ko san nana k'a kɔ to kɔmili ye hali wuli kɔmi ye k'a fo cɛkɔrɔba ta foli lɔ k'a fo nawolo ta foli lɔ k'a fo jamana ta foli lɔ k'a dola bara a bɔla bara n k'a fɔ ayidarama nka ayidaraya man di dɛ mo kɔnɛya y'a ji a fana ko k'a bara don kɔnɛya lɔ ko ɲɛ don ayidaraya lɔ donc ayidara bɛɛ b'a kɛ kɔnɛ ye. nin jamaba bɛ bɔ ka taa faamabaw de kunbɛn nin jamaba ɲɔgɔn bɛ bɔ ka taa moribaw de kunbɛn min bɛ san saraka di walima min bɛ sanse k'aw ka moto la walima min bɛna foraji baw se nka garibu jala min bɛna fɔ ala ko ta kira ko ta ka ni jama bɛɛ bɔ ka t'o kunbɛn ni ala kama tɛ o ti kɛ dɛ. n b'aw fo aw ye n bonya n fa kama n y'a ɲini ala fɛ ala k'aw yɛrɛ bonya o kɔfɛ an nakun dogo tɛ misiri dayɛlɛ belebele min bɛ n degun kɔnɔna na n'o ye alhaji zagaraw colonel major zagaraw kone a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten cɛkɔrɔba kun ye layidu di n'o ye aseri sherifu usman marana hayidara a ko a yɛrɛ sen de bɛna ni misiri dayɛlɛ yan ala insanu yudabbir wallahu yuqaddir adamaden bɛ laɲini de kɛ mɛ latigɛ o sɛbɛnnen don mɛnna ale y'a laɲini ta layi zakariya fana y'a laɲini ta mɛ ala kun kan k'a kɛ cogo min na min ka ɲi n'o bɛɛ ye a kɛra ten de kuma dɔw la jɔn bɛ fɛn dɔ kanu kuranɛ ko a bɛ fɛn dɔ kanu kuma dɔw la a ka hɛrɛ t'o la dɛ mɛ k'i bɛ fɛn dɔ kɔn kuma dɔw la i ka hɛrɛ b'o yɛrɛ de la wa a ka kan cogo min na ala y'a kɛ ten de zakari layidutigi don layidutigi don a y'a fɔ cogo min na ne datina don o la mɛ karamɔgɔ ko ni ala sɔnna a y'a sigi karamɔgɔ bɛ nale yan o ye surprise ye ko ne b'o kalama karamɔgɔ ko k'a fɔ n denw ye ale ka nali a bɛ zakariya ko ne de bolo ni waati o waati bɛnn'a ma mɔludu tɛmɛnen kɔfɛ a k'ale Hayidara wele maa fɔlɔ min bɛ bila bɛɛ ɲɛ o y'ale de ye yan a y'a fɔ a ye karamɔgɔ t'o kɛ bɛɛ ye n b'a dɔn fɛn dɔ bɛ zakari yɛrɛ ni ala cɛ anw tɔw tɛ min kalama mɔgɔ bɛ fɛn dɔ mɛn mɔgɔ ka yɔrɔ jan fɛ mɛ ne n'a ma militi caman kɛ mobili kɔnɔ a k'i kɛnɛ ka kana an se yan a ye fɛn dɔw fɔ ne yɛrɛ ye taamasiyɛn dɔw ye ne yɛrɛ ye jate dɔw minɛ n ye fɛn dɔw faamu n yɛrɛ ma nin ye mɔgɔba de y'aw bolo yan a y'a janto nin na a ye dugawu k'a ye a y'a dɛmɛ n'a mɛnna aw fɛ yen a bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ min tɛ misiri ye n bɛ dugawu kɛ ala k'a n'a simaya ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Senegalikaw fɛ yen Basiru Jomayi Fayi ka fanga ka bɛn ni uti kalo tile 18 ye a y'i bolo mɔnabɔ jamana sariya suma kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel fɛ k'a ka gwɛlɛya dɔ jaatigɛ cogo ɲini gwɛlɛya bɛn Senegali jamana wasablo denw farala ɲɔgɔn kan ka sariya dɔw ta k'olu don ba la sariya ninnu ɲɛsin bɛ jamana ɲɛmaa de ma Basiru Jomayi Fayi nafolo minnu bɛ sɔrɔ a ka bolo kan ni u ko ma ko crédit spéciaux wali kelen fonds secret nafolo do sariya kɛmɛ k'a bila ka bolo ka b'a labaara cogo min ka d'a ye a ti nɔbɔ a ti nɔminɛ a ti sɛgɛsɛgɛ Usman Sonko minnu ni wasaden fanba bɛ u bolo wasablo kɔnɔ bi n'a ma ɲɛ ko u ni u to ɲɔgɔn fɔra ɲɔgɔn kɔ fanga na olu de namɛ nin sariya kura in da ka yɛlɛma cogo ɲini a la bawo ka nafolo in ncɛni ka bɔ jamana wagande kun Senegali jamana a bɛ gwɛlɛya min na nafolo ko gwɛlɛya do o kuma ni na ɲɔgɔnna nafolo man ka ta ka bila jamana ɲɛmaa kelen ka bolo kan k'a k'i sago kɛrɛ
Senegalikaw ka kunnafoni disira min bɛ wele ko APA News o y'a jira k'a fɔ Basiru Diomaye Faye n'a ka fanga kɛmɛ ka jira jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel la k'a fɔ wasabulondenw nana u sen don jamana ɲɛmaa ka lahɔrɔma dɔ de la k'u b'o kɛ a nɔ na ko jamana sariya sunba kɛmɛ ka sariya sen minnu daga jamana ɲɛmaa ye ko o dɔ bɛ u ka sariya sen ninnu nɔ o kuma ka ko to cogo la u b'a fɛ jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel k'a lajɛ k'i sen don ko in na ko in ka danzira la wasabulondenw tɛ se ka jamana ɲɛmaa ka baara k'a nɔ na APA News kunnafoni disira ka fɔ la Senegal a ko jamana ɲɛmaa nafolo min bɛ bila ka bolo ka sariya kɔnɔ a ka labara cogo min ka d'a ye n'a tɛ nɔ minɛ o la ni dɔw ko fond de souveraineté wali kelen fond secret wali kelen crédit spécial a sariya min dara wasadenw fɛ k'a baaraw kun kan ka kɛ ka ban ka bɛn ni août kalo tile 19 ye wasadenw fɛ ko in bɛ ka kɛ kuma min ni gwɛlɛya bɛ Basiru Diomaye Faye ka fanga ni wasabulon cɛ a yɛrɛ tɔɲɔgɔn minnu ye a sigi fanga na ni wasaden fanba tilala ka kɛ olu ye olu n'a fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ bi n'u tɛna ɲini ka kɛ a ka fanga sina ye Senegal kunnafoni disira APA News ko Basiru Diomaye Faye ka fanga y'a jira jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel la k'a fɔ olu ka cidenw kun sera wasaden jɛkulu mɔ min ɲɛsinnen don baara in kɛli ma wasabulon kɔnɔ k'a fɔ a ye min ye jamana ɲɛmaa ka bilankɔrɔ ye u kana maga o la bawo jamana ɲɛmaa ka sariyaw de b'o jatigɛ ni yɛlɛma ma ɲɛ donko o la jamana ɲɛmaa de bɛ yɛlɛma don o la ni sariya se dɔ tali ye min bɛ wele ko décret jamana ɲɛmaa fɛ ko kuma yanni ka se décret mɔ ka yɛlɛma don a la jamana ɲɛmaa fɛ u kana maga a la u ka to yen ka daminɛ jamana ɲɛmaa ka bilankɔrɔ la ka taa se wasabulon ɲɛmaa ka bilankɔrɔ mɔ ani minisiri ɲɛmaa ka bilankɔrɔ ko nin bɛɛ lajɛlen dalen ka to yen fɔlɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juillet kalo laban da Senegal wasabulon a n'a ɲɛmaa Ousmane Sonko u ye jamana sariya sunba sariya sen 37nan ladon u fɛ yen ka lajɛ k'u bɛ yɛlɛma cogo ɲini a la jamana ɲɛmaa n'a bɛ fanga ta nafolo min b'a bolo a k'o jira jamanadenw na n'a ka fanga ban kuma fɛnɛ sera a ka nafolo hakɛ a k'o fɛnɛ jira jamanadenw na wasabulon ɲɛmaa fɛnɛ ka fanga ta kuma wasabulon kɔnɔ nafolo hakɛ min b'a bolo o ka dɔn a bila kuma a fɛ a ka nafolo hakɛ ka dɔn minisiri ɲɛmaa min fɛnɛ bɛna minisiri ɲɛmaa yala u ka nafolo hakɛ ka dɔn a ta kuma a bila kuma a fɛ nafolo hakɛ fɛnɛ ka dɔn don dɛmɛnenw na ɲɛsinnen kun don jamana ɲɛmaa kelen de mɔ wa o yɛrɛ kun ye a nadon fanga na a kun bɛ se jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ Conseil constitutionnel la k'a ka nafolo hakɛ jira nka fanga bila kuma a fɛ o kun dɛrɛ jamana sariya sunba ka fɔ la août kalo tile 17 tɛmɛnen Ousmane Sonko n'a ma ɲɛ ko wasaden fanba y'u ye wasabulon kɔnɔ ale fanga sinamatɔ minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ni u tɛ kan kelen na olu dɔw farala u ka jira k'a fɔ u jɛna ni sariya sen ye a ka don ba la nka jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye de kɛmɛ k'i bolo mɔnabɔ Conseil constitutionnel nɔfɛ ko o ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ wasabulon denw ye baara min kɛ jamana sariya sunba sariya sen in kan ka sanga n'a jɔyɔrɔ ye n'a ni kɛli ka sariya ɲɛkɔrɔ. Faransi jamana bɔlen kɔ Chadi kalo 18 Faransi ni Chadi seginna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔsiya nasira fɛ ko baara in na kɛ kɛcogo kura la u ni ɲɔgɔn cɛ ko yanni u ka wɛ san 2025 Faransi jamana sɔrɔsiya tun bɛ cogo min Chadi ko nin sen k'a tɛna kɛ ten ko a na don bɛrɛ lɔ Faransi jamana sɔrɔsiya tɛna ye Chadi dugukolo kan k'a fɔ ko dagayɔrɔ dɔ b'a bolo nin bangun in fɛ baara bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ siraw minnu fɛ k'o bɛɛ lajɛlen na dansigi masɔmine caman y'a jira k'a fɔ Chadi sɔrɔsiya gwɛlɛyaba bɛ a ka bi lakanako nasira fɛ wa a bɛ k'i bolo mɔnabɔ Faransi sɔrɔsiya nɔfɛ ka bɛn ni o kuma gwɛlɛ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya babolo min wele ko lakɛ Chadi ka taa Nigeriya yanfan fɛ Boko Haram jarawele jakulu bɛ ka Chadi sɔrɔsiya sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn yi kile filanan Libi yanfan fɛnɛ fɛ Idrissa Déby Itno denkɛ Mahamata Déby Mamurule jakulu min kɛmɛ k'i kwada a ka fanga la ni Chadi sɔrɔsiya n'o cɛ kɛlɛ dɔ senfɛ n'a fa fara o fɛnɛ ka wulikajɔ bɛ a nɔfɛ don min na Chadi b'a jira k'a fɔ Faransi jamana ka bɔ Chadi kɔnɔ a sɔrɔsiw san 2024 novembre kalo la a kɛra ni dunu ni bala de ye nka se Faransi jamana ma sɔn ka ko in gwɛlɛya Chadi jamana bolo Faransi jamana ye laseli kɛ k'a fɔ Faransi jamana sɔrɔsiya bɔli Chadi o kɔrɔ tɛ ko jɛ bɛ tigɛ Chadi ni Faransi cɛ ko baara ɲɔgɔnya bɛ to senna u cɛ nin sen u segu ko min ye nin ye ɲɔgɔn mɔ Chadi ni Faransi ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ danfara bɛ don
ni ze baraka chugo ni korale baraka chugo che ko bara unaka gundo la Faransi ni Chadi che Chadi surasi uka donda ka wuri ali Faransi jamana surasi ya ni jono ye Chadi magobi se kuna fone o mino mo la kana kuna sera fe Faransi jamana bo kuna fone di Chadi mo ko bara fama bila ke udeka Maroku kanga laje kakasarati ka umbo usra fe ni ke wale ye kasangani akadenw lasegini ye Maroku kono demino wunyu kunda Espagne ndanje ka soita korofo mena ka bene utikalo tile tani ngonondo de ye nazarala toma Union Européenne Commission ma nyama do fe mimwele ko Javier Zarzalejos ani kuna foni diso ni nyonje baro sebe kuna foni diso miwele ko Andalus Canal Sur nazarala toma Union Européenne Commission ma nyama ako Maroku jamana ma nyama ka fota udenw lasegili kunga anu kewale ko danvara babuche ako bi nazarala toma Union Européenne fengele min jorobela Maroku ga de minunguma vega danje sago kado nazarala ni Espagne ni ubila mabe suita denda numbe ula minu manza ute halu nofe nazarala toma Union Européenne duga sharia la o denda ni nunu kerengere ni nyana musumanu ubise ga farati danga la mabe kuni cheutu nyonga balihu bimise ga ke uka okuma nazarala toma Union Européenne ni aka Commission Européenne ubela jeleka la nyini ye feminye oye odenda ni minumbe makoro uchela danje inai suita dugula na manya ko Maroku jamana ya sarati kadi nazarala toma Union Européenne mo kube segi fasoro Maroku ma nyemo kalaje kula segi kerengere ne yana o demise nunu ba ko nazarala toma Union Européenne sharia se unda me demise ne nunu ndafe ubise ga lakana chugomi foka se Maroku jamana kono ko Maroku jamana ma nyama uchendo yesarati kadi umo kafo una fere beke ka Maroku ga de nunu la segi Maroku kono ukasoita bla nga nazarala toma Union Européenne Commission ma nyama unye debe ka mesera la ode atu ba fe Maroku ka sarati ka bo asira fe ni ke wali Amerike jamana nyama Donald Trump ya jira utigalo leta ani konondo ka fo aba fe ka do yele ma nyama koro ani Iranje kelela ni margera Iran jamana la sani ferela Irani Emira Arabo Uni jamana che fie boda be Iran jamana bulo halibi bawo Iran jamana eretaji afamba nyeshi me Donald Trump ga nyangi do nyeshi ni ye umo kitofo Ameriki Iran jamana te Ameriki doy shini jamana te Ameriki doy kwa jibulo yeruba Nine fana be dansigi ke bi bamananga kunnafoni sɔrɔ duna munu sira ka labɛn kunnafoni diso ɲɛma suka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o takoda aw tulo kan an bɛ se k'aw fo k'aw ka kulomajɔ an'aw ka ɲamadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'an ka jamana basigi halisa k'an ka jamana kulusuma muɲu ni sabali ka dɔ fara u kan hali bi jamana kɔnɔdenw fan fɛ ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma